anga foli be anda me bagaw bela jelengi ni mali kura kenes kanye kabo studio muga biduru ni sabana konna la be wasu bala Washington DC aka kuna foni babaw ya lamsaina utukalo tile mugani fla samba flani mugandani flani yenu l'Amérique jamana kaya démocrates ka lajɛ convention tile sabana kuncɛra kunu arabala ne Minnesota gouverneur Tim Walz ka sɔnniw ye a ma ka jamana kuntigi dankanya cɛbɔyaw jɔyɔrɔw fa a ka politiki kulu ye ka kɛɲɛ ni cɛbɔw ka yɛrɛ kofɔw ye nin dɔgɔkun in na l'Amérique jamana kuntigi dankan Kamala Harris ne jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump ye u ka hakilinaw dayira jamana sɔrɔ nasiraw baarali kan jamanadenw ye hali ne ka sɔrɔ ni hakilina ninnu ye kalatalaw ɲɛminɛ jamana kuntigi ɲini kalata nunu ɲɛkɔrɔ dɔnikɛlabaw ye lasɔminiw kɛ k'a fɔ ko a bilali sen kan kɛ ko nɔgɔman ye hamina minnu tun bɛ katolikiw ka kalansow datuguliko kan ɲinan lɛkɔli dayɛlɛn waati la ka sababu kɛ gwɛlɛya dɔw ye taabolow sosorula fɔlɔ ka da layidu bɛnkan sɔrɔli la mali marakɛlaw fɛ an ye wele bila a karamɔgɔw ka lafasalikɛla kulu ɲɛmɔgɔ Madi Danbele ma a bɛ an bolo nɛgɛjuru siraw la directement na an bɛna ɲiningaliw sɛmɛ a la farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan joliba Athletic Club de Bamako be a ka labɛn labanw na sani u ni Centrafrique Red Saru ka ntolantandon ni ɲɔgɔn cɛ min kɛnɛ kan ka sigi karidon na Bamakɔ Siaka Tarawele bena kunnafoni di an ma a kan dan ka se an ka kɛnɛ kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna la u ka yɛrɛkofɔw kadiriw kɔnɔna na démocrates ka cɛbɔ ani a fadenkɛ républicains ka cɛbɔ fila bɛɛ lajɛlen y'u ka hakilinaw jamana sɔrɔ siraw baaraliw kan dayira kalatalaw la hakaja a waleya bɛ kan ka kalatalaw ɲɛminɛ dɔnikɛlabaw ye a jira k'a fɔ ko a taabolo ninnu bilali sen kan ka gɛlɛn VOA ka kunnafoni dila Pasti Widaku Sara ka laseliw don a bayɛlɛmali bɛ kɛla bamanankan na Nama Jara fɛ ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la ni lempo la o ye Amérique jamanadenw bɛɛ ka laɲini ye n'o sɔrɔla démocrates walima républicains fɛ bɛɛ ka kan u bolo James Russell ye wotekɛla dɔ ye Virginie. I see prices keep increasing by. Ne ɲɛ b'a la dɔ bɛ ka fara fɛnw sɔngɔw la n'a daminɛna 25 fo ka taa 50 la wa foyi ma nɔgɔn tugun États-Unis jamana kuntigikɛlata bɛ ka sɛnsɛn ka na cɛbɔ fila ninnu Kamala Harris ni Donald Trump campagne na u bɛ sinsinnen bɛ fɛnw sɔngɔw gɛlɛya de kan. When I am elected president, ni ne kɛra jamana kuntigi ye ne bɛna dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la ani ka dɔ fara soroko lakanani kan Amerikinkaw bɛɛ ye o ye ne ka laɲini fɔlɔ ye. Does anyone here feel richer? Mɔgɔw b'a dɔn yan wa min kɛra nafolotigi ye Kamala Harris ni Joe Biden ka mara kɔnɔ ka tɛmɛ Donald Trump ka waati la yala Kamala Harris ni fatɔkɛ Joe Biden delila ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la wa tuma min maraw y'a jira ko sanuw ka dabila baw fɛnw sɔngɔw gɛlɛyara kojugu baarakɛdaw la o kama baarakɛda minnu bɛ sogo bayɛlɛma Kamala Harris ye jalakili kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u ma ka sɔrɔ Donald Trump kɔni y'a jira k'a bɛna dɔ bɔ sɔngɔw la ka pétrole ni gazi boli caya Andrew Laws ye politiki dɔnbaga dɔ ye Amerika. It is highly unlikely that any single a ka ca la jamana kuntigi min mana politiki ɲuman bila sen kan n'o mana fɛnw sɔngɔ nɔgɔya kuntalajan na o bɛ sɔn ka dɔ fara jamana soroko kan maraw kɔnɔ n'a bɛ se 100 sarada fo 2 ma kalo tɛmɛnen dɔ faralen fɛnw sɔngɔw kan Amerika a sera 100 sarada fo jɔyɔrɔ 3 la sɔngɔw ka yɛlɛ fo ni hakɛ la kalo 1 kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye tariku kɔnɔ Amerika kabini san 2021 na hali bi o gɛlɛya tɔɔrɔ bɛ Amerika jamanadenw kan nka détail feereli sɔrɔ bɛ kɛ o y'a to baarakɛbaliw dɔgɔya baarakɛbaliw ka dɔgɔ o kama sɔrɔ dɔnbagaw tɛ lasɔmɛli kɛ tugun ka ɲɛsin nafolo sɔrɔbaliya la o bɛɛ n'a ta sɔrɔko gɛlɛya ye jamanadenw ka haminakoba de ye campagne in fanba bɛ ka boli o de kan Donald Trump républicains ka cɛbɔ an tɛna sɔn ni fatɔ ye nka jamana sɔrɔko nakasi san 4 wɛrɛ kɔnɔ wa a bɛna n ka jamana tiɲɛ. Compare my plan with what Donald Trump intends to do. Aw yɛrɛ ka jateminɛ ne ka baara cogo ni Donald Trump b'a fɛ ka min kɛ a b'a fɛ ka lempo nɔgɔya nafolotigiw kan san o san ani nafoloba bɛ baarada minnu bolo u cɛbɔ fila ninnu bɛɛ ye layidu ta k'u bɛna lempo nɔgɔya foroba cakɛdaw baarakɛlaw kan ani minnu bɛ baara kɛ mantigisow la nka jalakiliw bɛ ka kɛ baarada wɛrɛw baarakɛlaw fɛ ka ɲɛsin cɛbɔ fila ninnu ma bawo u y'a jira k'u ka layidu ɲɛsinnen bɛ foroba cakɛdaw dɔrɔn de ma
tɔw sen t'a la i n'a fɔ minnu bɛ baara kɛ fast food la n'u ka sɔrɔ ka dɔgɔ. Steven Rosenthal ye lempo baarakɛla dɔ ye. How can we be sure? A bɛ se ka don cogo di tan ko foroba cakɛdaw baarakɛlaw dɔrɔn de ka lempo bɛna jigi? A bɛ se ka kɛ fana kɔlɔsiliw bɛ kɛ baarada tɔw baarakɛlaw kan ka lajɛ min na ka kan. Wote jateminɛ minnu bɛ kɛ yanni wote don cɛ n'o ye sondage ye y'a jira ka ban ko sɔrɔko siratigɛ la Donald Trump ye Joe Biden dan. Bi États-Unis jateminɛ wotew y'a jira ko kɛmɛsarada mɔgɔ 42 bɛ sɔn ka wote Kamala Harris ye. Min ye Donald Trump ye kɛmɛsarada mɔgɔ 41. O kɔrɔ u cɛbɔfilaw Novembre kalo nata jamana kuntigi kalata la u bɛ sɔn ka damakɛɲɛ mɔgɔw ka t'u la jateminɛ wotew la fɔlɔ n'u bɛ wele sondage. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa banisiralakaw fɛ yen nɔ jigiya maramafɛnw sɛmɛliw hakilinaw la Gaza dɔgɔyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ halisa banisiralaka dakabana gosiliw kan bi alamisa in na ka ɲɛsin Hamas ma hakaja l'Amérique tintilen bɛ u kan yaasa ka bɛnkan sɔrɔ a taabolow la banisirala sɔrɔdasiw bɛ ka taama ka don Gaza ni fitinɛbilenw ye u ni Hamas ni ɲɔgɔn cɛla la. Palestine kɛnɛya tigilamɔgɔw ye laseliw kɛ bi alamisa la k'a fɔ ko mɔgɔ 22 ɲɔgɔnna fagara a senfɛ. Sisan an bɛ fɔ aw ɲɛna nin y'a dansigi kɛ an ka kunnafoni tako fɔlɔ waati la. A ye to nɛgɛ kan kunnafoni tɔw b'an bolo ka lase aw ma an b'an tulo kɛrɛn bɔ sa ka segin ka na kɔfɛ. San 130 kɔfɛ chrétien diina katolikiw ka kalanso Mali kɔnɔna la minnu kɛra jigiyabaw ye ani jɔsenbaw ye Mali yɛrɛ kalanko taabolo kan ka tɛmɛ sabula Mali marakɛlaw a n'a ɲɛmɔgɔ caman de ye kalan kɛ kalanso ninnu kɔnɔna la bɛ gɛlɛyabaw de kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi n'a san n'o ye san 2024 ye ekɔliwuliw la kalanso ninnu tɛna na dayɛlɛ tuguni. Katolikiw ka kalanso diina ɲɛmɔgɔw ye a laseliw kɛ k'a fɔ k'u bɛna u ka daw tugu Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen de fɛ. O waleyaw bɛna kɛ lakɔlidenw ani mansaw caman ka jigilatigɛw ye. Mun de ye nin waleya? Mun de nana ni nin gɛlɛya ninnu ye? Yala nin kalanso ninnu datuguli kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ Mali kalan yɛrɛ taabolo siraw kan wa? Mali jamanadenw bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn de fa yaasa ka nin waleya ninnu bali? O de sababu la VOA Bambara bɛna baro kɛnɛ sigi kɛ a kan u ka jɛmukan an b'a fɔ kɛnɛ kan min kɛnɛ kan ka sigi juma nata awa a kɛnɛ kɔnɔna la Mali kalanko ɲɛmɔgɔw ani kalandenw tɛmɛna a dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ka fara kalan dɔnbagalajɛw ka Mali la ani tariku dɔnnaw olu bɛɛ bɛna kɛ kɛnɛ nin kan. O kumana wele bilalen bɛ aw bɛɛ lajɛlen de ma sabula aw kumakanw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a taabolo kan. Ayiwa ni an seginne ka na an ka kɛnɛ kan ka da gɛlɛyaw kan katolikiw ka kalanso olu ka siraw kan ne a tun kɛra sababu ye ka kalanso ninnu ka datuguliw kofɔliw kɛ a taabolo sonsorola fɔlɔ ka da layidu bɛnkan dɔ sɔrɔli kan Mali marakɛlaw fɛ. Ayiwa an ye wele bila a karamɔgɔw ka lafasalikɛ kulu ɲɛmɔgɔ ma Madi Danbele a b'an bolo nɛgɛjuru siraw kan. Madi Danbele ni tulo b'an na an ka foli b'i ye. An tulo b'aw la, VOA mɔgɔw tulo b'aw la. Ayiwa kumakanw dira an ye kumakanw sɔrɔ aw i tun ye kumakanw di fɔlɔ an ka kunnafoni sɛnsɛnla ma ɲininkali senfɛ ni y'a tile damadɔw ye ka a laseliw kɛ k'a fɔ gɛlɛya minnu tun bɛ aw ka ko ninnu siraw la. Ayiwa an y'a kɔlɔsi k'a fɔ ayiwa ko kumasigi kɛra a taabolo kan ayiwa aw ni Mali marakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛla la kunnafoni ani danatigɛli laban jumɛnw bɛ e bolo a kan sisan k'o laseli kɛ anw ye. Merci bien madame. A ka nin weleli diyara ne ye kosɛbɛ. An sigilen kunu sufɛla la dɔrɔn an ka premier ministre n'a kɛrɛfɛ ministre damadamanaw u ye ɲɔgɔn ye kɛ kunu wula fɛ. Alors bɛnkan mun sɔrɔla u ni an ka école catholique ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Premier ministre kɔni y'a jira ko gouvernement kɔni bɛna i jɔ a jɔyɔrɔ la kalanta min bɛna wuli 2024-2025 u bɛ n'i jɔ jɔyɔrɔ la. O kɛra sababu ɲuman y'an bolo kosɛbɛ. Fiɲɛbɔda y'an bolo
fiebo damu nantisera a danfo alors o benga mun solo ni ko tiens la o taranji min sira fait folo pour le moment mais man nga ko hali bi ko mina o mo bande u ya fo ku ya a glon ni dum folo alors amba fait aran dan glon ni matunda ka bande pew o de kan pana la folo donc ni ka kuma famia sisan a bɛ se ka fɔ an bɛ waatini min kɔnɔna na nimisi wasa bɛ aw bolo fɔlɔ ko di très bien ani sodalen ba yɛrɛ don ani sodalen ba de don parce que madame e ka jatemina école de bilan ni ko ani école kan ko bakelen ni kimo woro ka taa chômage la man ko dɛ alors o ko ni nisɔndiya b'an kan fɔlɔ ayiwa ka segin ka na kɔfɛ halisa n'i ye dɔɔni ɲininkali la i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna mun de ye gɛlɛya nin tun waliya tan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun y'a waleya gɛlɛya yɛrɛ waliyali tɛ dɔwɛrɛ ye anw école catholique mɔgɔw yɛrɛ gouvernement ni enseignement catholique ɲɛmɔgɔw de tun ma bɛn subvention ko la hali bi subvention ko sɛbɛnfura min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛnfura y'a jira ko gouvernement kan ka i jɔ ni école karamɔgɔ sara ye 100 180 o siraw fɛ o de siraw tun tɛ ka ɲɛnabɔ a kɛcogo la an ka enseignement catholique ɲɛmɔgɔw ka kuma la gɛlɛya nana cogo di an minnu bɛ kalandenya la kalanfaya la an saraw dulonnen don an yɛrɛ kalo fila de bi an ma sara sɔrɔ hali bi an denw ka allocation tigɛlen don an m'o furakɛli siraw bɛɛ jɔlen don donc o gɛlɛyaw de nana ni nin bɛɛ ye madame ne hakili b'a la ka segin kɔfɛ n'i ye tariku lajɛ enseignement catholique nin tun bɛ sara di fɔlɔ la mɔgɔ minnu tun b'u denw bila yen olu de tun bɛ sarali kɛ kabi waati jumɛn de la bɛnkan in nana kɛ u ni Mali système ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa enseignement catholique ni gouvernement bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ k'a sinsin o kɛra en 1972 o n'a bɛ fɔ a ko convention de 72 o convention kɔnɔ u y'a jira gouvernement ni enseignement catholique ko anw école karamɔgɔw sara 100 gouvernement bɛ 70 k'a la donc o tora de la fo 1978 u nana ye tuguni gɛlɛya bɛ enseignement catholique kan toujours u yɛrɛ y'a lajɛ gouvernement yɛrɛ y'a lajɛ ko au lieu k'a ka kɛ 70 sisan u b'a kɛ 80 100 u bɛ 80 sara o bɛnkan kɔni b'o olu ɲɔgɔn cɛ hali bi o bɛnkan kelen de c'est-à-dire o de bɛ sen na jusqu'à preuve du contraire ayiwa a kuma bɔlen kunnafoni siraw fɛ a ye mɔgɔw dusu kalaya kosɛbɛ sabula n'i ye jateminɛw fana kɛ a la mɔgɔ caman de bɛ yen minnu fana ka kalanw kɛra ni ekɔliso ninnu kɔnɔna la misali la an caman de tɛmɛna a kalanso ninnu fɛ ayiwa a ye mɔgɔw dusukun kalaya kunnafoni siraw fɛ u y'a jira k'a fɔ mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ko de don min tɛ bɛn quoi ayiwa barokɛnɛsigiw ni fɛnw ni wulikajɔw caman kɛra a la awa sisan tagali ɲɛfɛ aw bɛ bolo jumɛn de kan sisan a siraw kan ayiwa o ye ka ɲininkali diyara n ye kɔrɔ ntɛnɛndon de commission de l'éducation du CNT de la transition u y'an wele k'an dala ɲininka an ka gɛlɛyaw ni fɛnw na o kɛnɛ yɛrɛ kan madame o kɛnɛ yɛrɛ kan enseignement catholique ka produit caman de tun bɛ yen ne balala o commission ɲɛmɔgɔba ye ne yɛrɛ ka école karamɔgɔ de ye n'u k'a ma ko Maguma Gabriel Konate o ye commission ɲɛmɔgɔ ye o ye ne kalan en 1978 ki taa école la donc k'a fɔ ko an ka école ma faamaw kalan wa o kɔni o kuma tɛ yen o enseignement catholique produit min bɛ Mali la n'i y'a bɔ a kɔnɔ a tɔ bɛ dɔgɔya faama kunda mais komi i y'a fɔ cogo min na kuma fɔlen a ma sigi fɔlɔ dɛ o kɔrɔ tɛ ko an lafiyara dɛ hali bi sɔgɔmada in na ayiwa an école karamɔgɔ groupe an ni ɲɔgɔn ye an bɛ foli k'i ye Mamadi Danbele k'a fɔ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko nin ye Madi Danbele kun ka kumakanw ye ale ye katolikiw ka kalanso karamɔgɔw ka lafasalikɛkulu ɲɛmɔgɔ ye ayiwa sisan ka tɛmɛ ni kunnafoni ye Minnesota gouverneur Tim Walz ale ye a ka sɔnni lasɛbɛntiya kunungo démocratiw ka lajɛba
a kuncɛli kɛnɛ o ka min tun bɛ senna Chicagokaw fɛ yen nɔ a y'a yira k'a fɔ ko u ye welekan min di a ma k'a ka kɛ cɛbɔ ye u ka cɛbɔ ye jamanakuntigi dankanya jɔyɔrɔw la awa k'ale sɔnna o ma VOA ka laselilikɛla ale ka bɔ min bɛ l'Amérique cɛmancɛ yan fanfɛla sigidaw la n'a tɔgɔ ko Ken Farabu bɛ laseliw kɛ an ye a taabolo kan a bayɛlɛmaliw kɛra Mariam Traoré fɛ. New Jersey mara ɲɛmɔgɔ sénateur Cory Booker ye baara kunfɔlɔw yira sufɛ yan fan fɛ. Aw ni ce tu sabanan na wa bi su nin na hɔrɔnya bɛ kɛ kɛnɛ kan. N'a baara kunfɔlɔw sera ka kumakɛla dɔw bila ka kuma sariya ko dɔw kun kan min dɔ bɛ tali kɛ musow ka bange ko kan ɲininkali min dɔ fana bɛ tali kɛ sigida lakanali ko ani ka fara Ameriki dancɛ lakanali kan bolongɔni fanba turula ka taa ko démocratiw b'a fɛ ka nin taabolo ninnu yira i n'a fɔ u nindigɔn ko jamanatigisi kalata la novembre kalo waati. Kamala Harris ale bɛ jama kama. Cɛ dɔ in a y'a yira a siɲɛ fɔlɔ la ko ne wa ne dɔrɔn. Ameriki jamanatigi kɔrɔ Bill Clinton tun bɛ a kumalaselaw fɛ min tun makɔnɔlenba don sufɛ yan fan waati. Clinton yera démocratiw ka lajɛrɛ convention bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan kabiri san 1972. A sinsinna n'a yɛrɛ ka dɔntaw ye Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ k'a lase kun juman de la k'ale ko jamanatigi dankan Kamala Harris ɲɔgɔn tɛ yen k'a ka sugandili bɛnna ka kɛ jamanatigisi kalata cɛbɔ ye. Kamala Harris a bɛna fɛrɛ ɲini an sirankow la ka sababu ɲumanw ɲini an ye an bɛ siranko minnu ye k'olu majigi ani ka i jija Ameriki jamanaden bɛɛ i mana kalan suguya fɛn fɛn ta i ka se k'i sagolako k'o lawaleya. A lajɛrɛ la waati min kɛrɛnkɛrɛnna démocratiw bolo o de kɛra jamanatigi dankankura Tim Walz ka laseliw ye ale ye Minnesota mara ɲɛmɔgɔ ye min lakodɔnna jamanatigi fɛ ka kɛ a ka dankan ye nin kalata in na. Bonya don ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka sɔn n ka jɔyɔrɔ ma Ameriki jamanakuntigi dankan. Mɔgɔ caman baw minnu tun bɛ nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan ani ka fara maaw kan minnu y'a lajɛrɛ lajɛ jamana fan bɛɛ ko jamanatigi dankan Walz k'a ka laseliw nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan tun bɛ de i n'a fɔ yirali. Ne lamɔnna Butte dugu la Nebraska mara la mɔgɔ 400 dugu la denmisɛnnin 24 tun bɛ n bolo n ka kalanso lycée la. Wa u si ma taa Yale nka n b'a fɔ aw ye ne kɔrɔbayara o dugumisɛnninw dɔ la o cogo la an bɛ ɲɔgɔn ladonni dege. Walz ye Ameriki jamana finitigiw ka cɛmɔgɔba ye min bɛ wele ko vétéran kalanfa kɔrɔ don wa farikolo ɲɛnajɛ sanfɛ cɛliw n'o ye basketball ye o degelikɛla tun don Ameriki ka cɛmancɛ kalanso dɔ la. O tolantanaw ni n ka kalandenw de ye n bila n k'an yɛrɛ bila wasabulon u y'a ye ne kɔnɔ ne jigi tun bɛ min na ka min don u kɔnɔ k'a cɛsiri kɛ jamanadenw bɛɛ ka nafa la ka faamuyali sɔrɔ ko an bɛɛ bɛ nin ko nin na ɲɔgɔn fɛ ani danaya min b'a la ko mɔgɔ kelen bɛ se ka fɛn caman kɛ u sigiɲɔgɔnw ye tiɲɛ na. bolongoni turuna kan k'a ka nin dɔnniya minnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla fɛ a ka tariku kɔnɔna na kɛra sababu ye k'a labɛn ka bila kuntigi ɲɛ. Nka anw demokratiw bɛ kuma hɔrɔnya de kan an b'a fɛ ka hɔrɔnya de fɔ walasa k'an ka ɲɛnamaya ɲɛ ani an bɛ mɔgɔ minnu kanu hɔrɔnya min bɛ i yɛrɛ ka kɛnɛyako latigɛw la ani tiɲɛ na. Your kids' freedom to go to school without worrying about being shot dead in the hall. Démocratiw u ka nin barosigi bɛna kuncɛ bi alamisa su fɛ barosigi min kɔnɔ waatiw kɛrɛnkɛrɛnnen la kɔlɔsira ka fara jamanatigi dankan yɛrɛ ale min ye u ka cɛbɔ ye ka bɔli. Ayiwa halisa an bɛ kunnafoni kɔnɔ an b'an sefa ka taa Bamakɔkaw fɛ yen nɔ Mali jamana faaba kɔnɔna la nin waati ninnu na sanji kasaraw binnen bɛ samiya waati in na a kɛlen bɛ ko kelenba ye mɔgɔ caman de bolo Mariam Kuyate an ka laselilikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ kuma a kan an k'a lamɛn. San cɛni nɔ tɛ ka se ka fɔ ka ban Mali jamana kɔnɔ ni samiya in na
Ka daminɛ uti kalo o tile 7 ka taa bila a tile 15 la san ye tiɲɛni 26 kɛ kokura Bamakɔ n'a lamini fo ka taa se région kɔnɔnaw ma a n'a dugudenni misɛnninw na. Ka kɛɲɛ ni jɛkulu min yɛrɛ sigilen don minisirisow ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw ɲɛnɛbɔli ma olu ka sɛgɛsɛgɛli gafe ye min yɛrɛ bɔla uti kalo o tile 15 wa o jate dilen kɔ lɛri damadɔ san ye kasara wɛrɛ caman kɛ Mali fan caman kɔnɔ kokura minnu jate ma dɔn fɔlɔ. N'i ye jateminɛ kɛ o b'a yira ko ka daminɛ juillet kalo kana bila uti kalo o tile 15 la san ye tiɲɛni 59 de kɛ Mali marabolo caman kɔnɔ wa a kasara ye tɔɔrɔ lase maa ba 32 ni kɔ de ma wa a fanba ye denmisɛnw ni musolakaw ye ni ka du 4,150 bila yɔliyɔli la jabala tɛ minnu bolo ni waati in na maa 15 olu kɔni taɲana ka kɛɲɛ ni jɛkulu min sigilen don minisirisow ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw ɲɛnɛbɔli olu ka sɛgɛsɛgɛli gafe bɔli ma ka bɛn ni uti kalo tile 15 ma. N'i ye jateminɛ kɛ ni san tiɲɛni nɔw kan jamanadenw nɔ belebeleba la baw jiboli siraw tɛ yen bilen a caman gerennen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye Bamakɔ jateminɛ an kɛlen bɛ k'u bɛɛ lajɛlen kɛ sigiyɔrɔ ye so caman bɛ yen nɔ minnu jɔlen don babolodaw la kanivo baw jiw kan ka boli minnu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen gerennen don an fɛ ni k'u kɛ ɲamantonbɔyɔrɔw ye jagokɛla caman fana bɛ yen nɔ minnu kɛlen bɛ ka daliw sigi kanivow kunna ni k'u kɛ u sigiyɔrɔ ye sabula bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ k'u dayirimɛ ɲini ninnu bɛɛ ye gɛlɛyaw ye minnu bɛ ka san tiɲɛni nɔ barika bonya kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ. O siratigɛ la Météo Mali ale bɛ ka tulolasɔmi kɛ halisa kabini samiya daminɛna maa minnu sigilen don babolodaw la jiwoyo siraw fɛ maa minnu barada don k'u jɔ pɔnw kɔrɔ walima échangeurs kɔrɔ walima ka bolimafɛnw boli jizow na walima ka taama u la ko nin ye waliyaw ye minnu kan ka dabila maaw fɛ ko sabula san ma ban wa a kɔlɔlɔ tan tɛ halisa. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa Joliba Athletic Club ale bɛ labɛnw na ka sani ni Centrafrique Red Star ka ntolantan cɛdenw ka kɛnɛ minɛ kari nata ninnu na ayiwa an ka Siaka Tarawele lamɛn a bɛ kuma ye a kan. Ni y'an ye Joliba Athletic Club dagayɔrɔ la Torokorobugu Bamakɔ sanji nalima a senkɔrɔmadondobaw bali ka na u ka tɔn senkɔrɔmadondo badenya ɲɔgɔndan senfɛ min bɛ don Joliba ni Centrafrique Red Star ka ɲɔgɔndan labɛnni hukumu kɔnɔ o min bɛ tan kari nata uti kalo tile 15 stade du 26 mars la Bamakɔ. Joliba senkɔrɔmadondo tɔn kunnafonidila Yuba Sise ye wele kan lase supporterw ma u ka bɔ ka caya ka na. Mɔgɔw kan ka bɔ kosɛbɛ ni bilenman de n'a bɛ fɔ o ma k'a fɔ ko rouge bɛɛ kan k'o de don fugulan bilenman guloki bilenman kulusi bilenman samara bilenman ka taama bilenman kɔnɔ n'o kɛra a bɛɛ de bɛ bilen. Ayi dɛ Mali supporter bɛɛ lajɛlen don an mago bɛ bɛɛ lajɛlen na tɔn tɔn n'o bɛ Mali kɔnɔ tɔn fɛn fɛn bɛ yen denmisɛnnin tɔn maakɔrɔba tɔn ka taa se D1 ma fo D2 fo D3 fo centre de formation bɛɛ lajɛlen welelen don n'o ye Mali balontan kanubaga bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka bɔ fasoko don an bɛ hakili supporter cogo min na Mali yɛrɛ bɛna ka na Joliba bɛna Mali jɔyɔrɔ fa o hukumu de kɔnɔna la. Fair play kɔnɔ kuma tɛ fɔ anw ka président ɲɛmaa n'o ye Aruna Vie Jalo ye depuis nana supporteria la maa ma deli ka nimuru fara kelen fili kuma tɛ boisson fara ma o kama ni mun y'i sen da min sen kan o k'i sen ta ka bɔ yen ka yafa ɲini o fɛ n'o kɛra an bɛ fɛn min nɔfɛ an b'a sɔrɔ don nataw kɔnɔna la. Aruna Vie Jalo Joliba senkɔrɔmadondo tɔn ɲɛmaa ka laɲiniw filɛ. Comme an bɛ jouer 26 mars de la c'est un stade qui est assez grand donc la capacité ka bon ni ko i b'a la fa a bɛ gɛlɛya donc qu'est-ce qu'il y a lieu de faire c'est de demander aux supporters an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan camancɛ fila la an k'olu ta donc an ka se ka baara kɛ ka se ka an ka rôle jouer an kana taa kɛ a don k'an bɛ taa sigi ka balontan lajɛ mais an ka taa k'a fɔ de k'an bɛ taa ko ka taa an ka équipe supporter n'o kɛra ka ca Ala fɛ je pense que an ka laɲini bɛ sabati an ka image ɲuman di an ka club ma et que an ka kuma an ka équipe supporter an ka kule an ka tɛgɛrɛ fɔ et surtout balontan bɛ se ka gɛlɛya waati dɔ kɔnɔna la c'est en ce moment que denmisɛnninw mago banna kosɛbɛ kosɛbɛ et puis ni équipe bɛ ka bɔ il faut que u k'a dɔn k'u nana équipe nin na ko nin équipe supporter jama b'a kɔ donc o fana bɛ siran jigin adversaire kunna donc il faut quand même qu'il y a des moments où il faut être présent des supporters an kan ka jɔyɔrɔ fa pour que an ka se ka laɲini sabati n'Ala sɔnna ka wele se bɛɛ lajɛlen ma que tu sois du stade du Real du COB et de tous les autres clubs bɛɛ ka supporter ka bɔ bɛɛ ka bɔ an ka taa kɛ Maliko ye comme an bɛ bɔ équipe nationale nɔfɛ cogo min na c'est une cause nationale et nous avons les bras ouverts à tout le monde
et accepter tout le monde pour en assurer la ligne sur la zone. Modibo Koulibaly, Joliba secrétaire général Yaira Beni Jorodo, Joliba Kono. On t'a mis pour la condition, na condition bateau nous be gagner. Oui, ka joueur ou la condition na ou la interna ou la ka situation bella jele nyana boka be matchima pour que o jouer match la domi ou ka je ou hakli la fiale. O de on a baray. O bara chaman kera ali bi o bara do fleni parce que ani efo bora ka match amical que 600 o be la ben. Donc je pense que faut que tasser match doma la ben te ba on va continuer à la ben. Hakilina jigina nyongodan tagali la Red Star ni Joliba ye flani binde ke sima sesila kanankolo fanfla be fe VOA Bamara Togola Bamako Siaka Traoré kala selido nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna taa Niger kaw fɛ yen nɔ yɛrɛla k'a fɔ k'a ka ca ni mɔgɔ 120 ɲɔgɔn ye jatew ye minnu nin tora sanjiba kasaraw la Niger jamana kan marakɛlaw olu ye jamana bila kɔlɔsiliba kɔnɔ Alpha ka VOA Bambara ka laselilikɛla lamɛn a kan. Alerte rouge ni o ye maaw la sominiw bɛɛ la belebele ye k'u k'u yɔrɔ janya sabula ji fanga dama tɛmɛna Niger bɛ ɲini k'o sɔrɔ marabagaw yɛrɛ ka fɔ la autorité du bassin du Niger an sera olu cakɛda ɲɛma dɔ ma walasa ka faamuyali sɔrɔ fleuve Niger ji yɛlɛcogoya kan nin wagati in na an ka Bachir Tanimun lamɛn. Ils prennent leur source de par toute la pluviométrie qui est enregistrée au Burkina Faso. Yan fleuve Niger ji ba in bɛɛ bɔra Burkina Faso yan fan de fɛ. O kɔrɔ ye sanba minnu bɛ ka na Burkina Faso ni o ji woyora o de bɛ na bin yan ta kan ni ka fleuve Niger fa ka a dama tɛmɛ. O kɔfɛ fana an bɛɛ b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko Mali fana samiya ni o juguyara o jiw fana bɛɛ bɛ tilen ka na Ɲame ta kan. O kuma na ni Burkina Faso ani Mali o samiya jiw fara ɲɔgɔn kan n'o o bɛɛ jiginna yan o de bɛ yan ta fa ni ka dama tɛmɛ. Wa ni ye Niger yɛrɛ faran ta k'a lajɛ Tilaberi yan fan fɛ samiyaji fanga ka bon yen nɔ o fana bɛɛ bɛ tila ka jigi ka na Ɲame de fleuve Niger kan. Nga fleuve Niger danga sigibagaw n'olu yɛrɛ de bi farati jugu la k'u ti taga yɔrɔ si k'u ka dugukolow to yen. Amadou Ousmane ka du bɛ ji cɛma gun dɔ sanfɛ. De quitter, bon, mais quitter pour aller où ça, c'est le grand problème. An ka wuli ka bɔ yan an bɛ bɔ yan ka taga fan jumɛn fɛ o de kɔni ye kuma ye sa dɛ yan de ye ne ka du ye ne ni n ka denbaya an bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ yan de an kɔni ye wulikajɔw caman kɛ ni ka fɛɛrɛw sigi sen kan misalila so minnu bɛ yen ni u ka jan kosɛbɛ n'u jɔlen don ni siman ye an ye balow ani fɛn sɛbɛmanw bɛɛ lajɛlen ta ka kɛ o so ninnu kɔnɔ bon baganw kɔni olu man ca an bɛ se ka olu kɔni bɔ yen ka t'u bila yɔrɔ la ji tɛ se yɔrɔ minnu na n'o tɛ anw bɛ yan nɔ a bɛ siècle 7 bɔ k'a fɔ k'an ka taa ten o ti ɲɛ dɛ n'o tɛ ne hali n'i ye miliyari 1 di ne ma ne tɛ wuli ka bɔ yan nɔ yan ka di ne ka tɛmɛ diɲɛ fan bɛɛ kan. Kɔrɔlen samiya kasaraw barika ka bon nka bolofa babi ɲinanta kan ni wagati in na Ɲame donda caman tigɛlen don misalila san laban ji fanga ye pɔn damandɔ firi ni ka maaninfinw bali u ka tagamaw la ka bɔ walima ka don Ɲame kɔnɔ ka bɔ Doso mara la ka don Ɲame o tigɛlen don ka bɔ Filenge ka don Ɲame o fana tɛ tɛmɛ wa Kolo mara sira fana ti bɔ bilen ka don Ɲame. Jamana cakɛda min ka baara ɲɛsinen don maaw ka somini ma kasara ko kan ni ka jamanadenw kisi direction de la préparation de l'alerte et de la gestion des catastrophes y'a lase dɔgɔkun tɛmɛlen ko maa 129 de bɔnɛna u ni la samiya daminɛ ni sisan cɛ wa ko maa 126 tun joginen don ka da u kan dugumisɛnninw caman de halakira Niger fan dɔw fɛ ji bolo. Marabagaw ye wulikajɔw caman boloda walasa ka dɛmɛ don maa kasaratɔw ma ni ka ladilikanw caya jamanadenw yɔrɔ u ka jiboli siraw to yen. Alpha Ka, VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa ni ye dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na k'a fɔ aw ɲɛna ni an ye kunnafoni minnu sɔrɔ olu de kun walawalalen filɛ nin ye aw ye nin ye ka foli ni tanulen lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn waati wɛrɛ.